An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye mai kalo tile 3 ale ti don ye ten min bi tɛmɛ san 2024 su in na brève kɛnɛ kan min ye Keba Jalo ye ale bi yan Falaye Keyita fana bi yan. Mais kalo tile 3 o ye kunnafonidilaw tɔgɔla don ye a bɛnna lahɔrɔma don ma n'o ye juma ye an tɛ dugawu k'an yɛrɛ ye don bɛ tɛ k'an ka don ye ni bi y'an ta ye an t'an filetigi fiyɛ Keba ko maa 3 tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o si ɲɛ tɛ ko la u ye file tɔmɔ min fɛnɛ y'a tɔmɔ ale y'a fiyɛ ale ɲɛ yɛlɛla ko ke pourtant k'ale fɛn min tɔmɔ ko ale ɲɛ yɛlɛ koyi a tɔgɔlendɔ fana ko i t'a jani fana k'a fiyɛ o fana y'a fiyɛ o ɲɛ yɛlɛla sabanan o y'a d'o ma o fana y'a fiyɛ o fana ɲɛ yɛlɛla a ko a ye n ka filenin jan n ka n filetigi fiyɛ ale y'a kɛ fiyɛ ale ɲɛ datugura a ko tɔw ma ko i filetigi fiyɛ hali bi n'i bɛ ko o ko kɛ o de cɛ ka ɲi. Mais kalo tile 3 o ye kunnafonidilaw tɔgɔla don ye Mali kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔla soba kɔnɔ n'o ye Maison de la Presse ye ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛn ni kerenya ni basigi la an ka jamana kɔnɔ min ye 3 mai ye ale ta ko 31 ye a taara o sira fɛ maa minnu tun b'a ɲɛnɛmali kɛnɛ kan Mamani Ame Sise ale ye kumatigi ye an ka maakɔrɔ do kunnafonidi ka na sira fɛ Modibo u ka lafiya bɛn ni kerenya u ka sinsin an ka jamana kɔnɔ min ye Mamani Ame Sise ye a ko ni maaw y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan bɔlɔlɔ siraw ka kɛ kunnafonidi yɔrɔ ye dante ko min na bɔlɔlɔ siraw ka kɛ kɛnɛ ye maa si tɛ se ka fɛn fɔ min na k'o laban kɔni don dɔ la k'o ye kunnasiri ye ko maa si ka laɲini t'o ye kuma tɛ jamana min n'o tɔgɔ ye ko Mali bi in na k'an man ka sɔn o ma cogoya si la kunnafonidilaw kɔni ye nin hakili jagabɔ ninnu kɛ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ko yanni waati wɛrɛ cɛ nka min ye Bajugu Dante ye ale ko Mali yɛrɛ ko n'i ye salon ta k'a jateminɛ Reporters sans frontières ale bɛ jateminɛ min kɛ jamana 180 kan Mali ale ye 113 ye ko n'i y'a jateminɛ ko an kun bɛ 111 de la san 2022 ko wa ko an seginna an kɔ an bɔra 111 na ka n'an yɛrɛ sɔrɔ 113 na jamana 80 kan ko b'a jira k'a fɔ ko an jɔyɔrɔ ko o man ɲi kosɛbɛ. Faransiikaw fɛ yen k'ale fana bɛna jɛrɛ kɛ sini Faransi bourse du travail la nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ko maliden fɛn bɛ Faransi k'a bɛɛ lajɛlen welelen don yaasa u kana hakilina falen kɛ degun minnu b'u ka fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min baara in kɔni bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 Faransi bourse du travail la forum minnu bɛ maliyɛnw tɔgɔ la maliden fɛn bɛ yen sa ni degun b'i kan bɛɛ lajɛlen kan ka nin hakilina fɔ yaasa min mana na bɔ nin ko in kɔnɔna na o ka ta k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma olu ka baara kɛ n'o ye yaasa maliden minnu bɛ Faransi u ka degun olu bɛ se ka dɔn cogo min Kayikaw fɛ yen
kayi ni ale ye Mali wolomasiri tabaw ka région naani nan ye ko ɲɛmɔgɔ sigi o tun bɛ yen maa min bɛ yen sa n'o o ye u ka kan tɔgɔ yɛrɛ Mamadu Lamini Dramé kayi kan tɔgɔ ye o ye baaraw ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye chef d'état-major de l'armée de terre ye n'o ye général Aruna Samake ye baara kɔni ni ye colonel Musa Ongoyiba ye ale de kɔni bilara nin waati na colonel Modibo Kane Togola nɔ na min ye kayi kan ale kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya o tun bɛ chef d'état-major armée de terre bolo n'o ye général Aruna Samake ye olu bɛ o kɛra ye Bamakɔ yan polisi minnu ye sɔrasi kalan baaraw kɛ n'a bɛ f'o ma sa ko brevet d'arme numéro 1 olu fana ka bɔli kɛra bi Bamakɔ kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ Baru kɛlɛtigi bolo n'o ye général de division Umar Baru Jara ye Keba Sangare o tun b'a kɛnɛ kan min ye polisiw ka direction ɲɛmaaba ye sa n'o ye Sulemani Traoré ye général ale fana tun b'a kɛnɛ kan denmisɛnnin minnu yɛrɛ filɛ nin n'olu tilara kalan in na n'o ye promotion fɔlɔ ye brevet d'arme polisi kɔnɔna na maa minnu y'a fɔlɔ sɔrɔ olu fana yirala maaw la k'u ka jɔnjɔn k'o don u ta k'o da u disi kan Motikaw fɛ yen Kɔna dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye sifin dɔ ye n'ale ma ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ Mopti Yaya Traoré ale yɛrɛ kɔni ye Kɔna maire dangan fɔlɔ ye jɛkulu min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Air Kɔna n'o ye mobili ye ko o fana o ɲɛmaa don ale kɔni taara fa Bamanciwale n'u ka walekɛbaw fɛ waleya in kɔni a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 19 gare routière min bɛ yen n'o b'a yɛrɛ tɔgɔ la u y'a yira ka gare routière min bɛ yen n'o bɛ Moptikaw fɛ yen min ye maa minnu ye nin waleya in kɔni kɛ k'u ye 5 don fiɲɛ na koyi maa si ma se ka u nɔbɔ Bananbakaw ka kɔɲɔ 300 ni kɔ o kɛra nin mɛn kalo in tile fɔlɔ min ye denmisɛnninlaka dɔw ye Keba olu bɔra fo Faransi ka na dɛ kelen ye kunnafonidila ye n'o ye musoman ye cɛman in k'a fɔ ko cɛman de ye kunnafonidila ye musoman ale kɔni bɛ yɔrɔ salenw n'o o ye tourisme ale b'o baara kɛ k'olu fana ka furu nana kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in ko bi ko tɛ olu tun b'a ye jaw la ko u y'a nege de minɛ u nana sa jama bɛɛ lajɛlen ka furusiri bɛ kɛ cogo min u fana ta kɛra ten Bananbakaw don wa min ye maa furulen ninnu ye a donbolo dir'u ma dɛ Isaku Danbɛ ye Bananba cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba min ye Nfa Sɛnpara ye an y'ale yɛrɛ ye kɛnɛ kan ye ani Bananba maa mafalen bɛɛ lajɛlen ko ka wolomasiri tabaw fo ale ni polisilakaw sabula k'olu ye baara caman kɛ Bafulabekaw ka dugu min bɛ yen ko Gunjan Kurujula ni o bɛ Bafulabe yɛrɛ worodugu yan fan fɛ ko yen kɔni ko tiɲɛni kɛra dɛ mais kalo tile fɔlɔ tasuma lahawta dɔ k'o de kɔni bɔra kuran poto la sa ka se ka dugu yɛrɛ fɛn caman jeni u y'a yira k'a fɔ ko min ye tiɲɛni ko a barika bonyana kosɛbɛ sagaw baw ka taa se min ye kɔnɔw ma k'olu caman kɔni jenina nafolomugu fana k'o fana tiɲɛna ko senfɛ sabula wari tun bɛ yɔrɔ dɔw la k'olu fana jenina n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to a la ko tiɲɛ yɛrɛ la tasuma ko a ye tiɲɛni don u kun sabula kuran poto ko tasuma in ko a bɔra o de la Gawokaw olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Kaji ye n'o bɛ Gunzere commune kɔnɔna na olu fana kun y'u ka nisɔngoya yira ka taa Wabariya pont fanfɛla la sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni ka walekɛbaa dɔw kɔni ye k'olu ka daga sigilen don olu da la ko fo ka wuli ka bɔ yen poste de contrôle in sa k'u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin ka bɔ yen Nizeriyakaw fɛ yen Fala ye ko taji ko dɛsɛ bɛ yen dɛ ko taji kɔni n'i ye Nizeriya yɛrɛ ta k'a lajɛ ni jamana lahawta belebeleba in ko bi ko taji kɔni gɛlɛyalen don yen wa bi Mali kɔnɔ taji sɔngɔ jiginna bi a bɔra 200 ni joli yɛrɛ kun don a nana kɛ 170 a b'o o de la bi ko bi minuit a feereli bɛ daminɛ o la ko bɛɛ lajɛlen k'o faamuya n'o ye super carburant ye essence sa kɛ o y'o ko kɔni ko sɔngɔ de jiginna kosɛbɛ Mali kɔnɔ Nizeriya kɔni ta k'a kɛlen don degun ye dɛ maaw yɛrɛ bɛ kataba naani na yaasa u ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la Keniyakaw fɛ yen maa 188 o de fatura ji ka kasara fɛ ji min ni o ye ji lahawta ye n'o jiginna ye min ye u ka yɔrɔ sawulen filɛ yɔrɔw ye sa fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni walankatara ka tiɲɛ maa 125 bi o de joginna min ye maa 90 wɛrɛw ye olu kɔni tununnen don maa si t'a dɔn u taara yɔrɔ min na
maa 1,600 ani 5 ko o de ye maa ye maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila foyi tɛ se ka sɔrɔ olu ka ko kan. Nicolas Sarkozy ko ale furumuso ni o ye Carla Bruni ye ko kiiri sigilamaw y'o wele k'o ɲininka a dalakan na ko sabula a furu kɛ san 2020 o ka kiiriko la a yera k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ n'olu tun ye intermédiaires ye cidenw Libi jamana ale ni Sarkozy ni ɲɔgɔn cɛ sabula a yirala k'a fɔ ko Libi de kɔni musaka di san 2007 san na yaasa min ye Sarkozy ale ka se k'a ka cɛbɔ baaraw kɛ n'o ye kiiri in kɔni ko a bɛ sen na juge ko k'u y'a furumuso wele k'o ɲininka maa minnu tun bɛ n'olu tun bɛ cidenya kɛ n'o ye Noël Dabus ye ale ni Pages fo ka taa se paparazzi ni mini marchand ninnu ma sa k'u ye ninnu bɛɛ lajɛlen wele ani Pierre Renaud ko k'u ɲininka o dalakan na ko sabula a fɔra ko wari donn'u olu bolo olu sen yera a ko la Irisi ale ni Iran ka ko la ko Chine tɛmɛnen kɔfɛ sa Iran ale fana y'a yira ko n'Ala sɔnn'a ma ko ani Irisi bɛna na yiriwali baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani minɛn armement baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin gɛrɛɲɔgɔnna min kɛlen filɛ nin ye Iran ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlen don ka maaw siran bi kosɛbɛ ko sabula ko min ye Irisilakaw ye k'u yɛrɛ ye minɛn kura dɔ dilan ko n'o o ye drone ye drone lance ko ale de kɔni ye Irisilakaw ka drone kura ye min bɛ sangala bi kosɛbɛ Turki Ukrainekaw fɛ kɛlɛ ko o de bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ ko yɛrɛ de y'a to tile laban ninnu na min ye Ukraine ɲɛmaaw ye u y'u dafalen min ye Iran ye a ko k'a mago b'o o yɛrɛ de la koyi min ye drone lase in ye ko yaasa olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Libankaw fɛ yen Kadafi min ni ale fatura n'u y'a nikɛnɛ karaba ale denkɛ ni o ye a denkɛ ye n'o bɛ kaso la u bolo Libankaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'o ka jaw bɔra koyi kamalen yɛrɛ a bɛ kaso la yelen tɛ a bolo bolonamina misɛnninw dɔrɔn de bilalen don o photo kɔni k'o taar'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan min ye Hannibal Kadafi ye lini cinini fɛn ŋɛrɛkɛtɛnin dɔw de b'a bolo a yɛrɛ bɛ yɛrɛ sutura ni min ye a ko ale kɔni bɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen de la a y'o fɔ Al Jazeera maaw ye olu fana y'o fili bɔlɔlɔ siraw fɛ kibaruya in k'a ye Libikaw tɔɔrɔ maa minnu bɛ Libi yɛrɛ fanga la bi k'u ko fo min ye Hannibal Kadafi ye a ka bɔ nin dabolo in na yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na Dubai ko pankuru minnu tun kan ka jigi ye kunungo olu pankuru caman jigili bɔra a ma sabula ko halisa ko sanba o de bɛ ka na Émirats Arabes min ye Dubaikaw ye k'u ko k'olu tɛ u ma deli nin na dɛ sa a tɛ ko Mauritania ni sa min bɛ na n'a nana Mauritanie dɔrɔn o ye Mauritanie ko bannen on s'en finit tout an b'a fɔ o ma ko san funfun o de y'olu ka san ye parce que ji bɛ olu ka dugukɔrɔ surtout Nouakchott ale bɛ sigilen don ji de kan donc yen kɔni sanba nate ye dɛ n'a fusufusura o ye labɔli kɛ bɛɛ b'a fɔ ko a san nana ne e ye yankaw ye ne taara yen sa e de dege d'a la bon Dubaikaw k'u ka pankuru jigikɛnɛw kɔni k'u y'olu datugu fɔlɔ ko yanni sanko in k'u ka tɛmɛ ko sabula waati min na avion tun bɛ ka na min ye san ye ale tun bɛ k'i sɔn hali bi an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye seko ni dɔnko sini o baaraw kan ka kɛ musée la ka kɛ ni dialogue intermalien ye Mahmoud Dafe ale ye baaraba min kɛ sa ko o kɔni de bɛna sigi sen kan halisa Dubaikaw fɛ yen ko wulada in na pankuru 9 k'u y'a yira olu de la k'u tɛ se ka jigi yen cogoya si la u ka taa jigi fan wɛrɛ fɛ yaasa u ka mobili ta ka sɔrɔ ka na Dubai ale kɔnɔna na Sulemani Sise ale tun ye jɔnjɔn min sɔrɔ salo kanikaw fɛ yen Faransi n'u b'a wele ko Carrosse d'Or a kun ye kibaruya di dɔgɔkun daminɛ na k'a fɔ ko fɛn ko a sonyɛna a tilara ka taa y'a yɛrɛ ka so a ko Carrosse tununnen ale taara ɲɛfɔ polisilakaw ye n'o ye 3e arrondissement kɔrɔ n'o tɔgɔ kura ye 15 Anbugu polisiso ye a taara ɲɛfɔ gendarme mɔgɔw fana ɲɛna ɲininiw ganna kunnafonidilaw yɛrɛ taara fɛ ka taa ɲininka a ye damakasiw bɛɛ lajɛlen kɛ ministre y'a wele bi sɔgɔmada in na a solila ka maaw wele k'a ka armoire dɔ kɔnɔna na min ye Carrosse ye k'a taara ye a yera ye a bɛ mana finman kɔnɔ o mana finman in fana u y'o dayɛlɛ u taara sɔrɔ a bɛ n'a fɔ maaw kɔni tun ye Carrosse in karili daminɛ u tun b'a fɛ k'a yele Sulemani Sise ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko min ye Carrosse ye ko a yera an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka cɛkɔrɔba san 84 Ala k'a kisi ni ɲɔgɔnna suyɛni ma sabula Carrosse in dira a ma
a ye jabɔ min kɛ san 50 jabɔ o de bonyamasegi kɔnɔ farafina fana kɔnɔna na n'ale ni sɛmɛni usumani tɛ a ma di maa si ma jabɔ ta nasira kan minisiriw olu minnu bɛ silamɛ diinɛ ko kunna olu kɔni ka laseliw o bɛ ka kɛ u ka jɛrɛba 15 na o bɛ ka kɛ gambikaw fɛ Banjul u y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi 15 o de kan ka taa gambikaw fɛ sini min ye baara in ye a kan ka kɛ colonel Assimi Goïta ale kɔni bɛna taa maa min b'ale tɔgɔla ye sa o ye ministre Abdoulaye Diop ye o yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka ban sabula yanni jamanakuntigiw kana ministre olu bɛ lajɛ min kɛ ale taara o kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma sini k'u bɛna laseli kɛ laseli min bɛ kun cɛ ni Palestine ale dɛmɛli ye yaasa degun min ale y'o sɔrɔ o ka se ka ban cogo min Bamakɔ circulation na k'aw bɛna pano kuraw ye han pano minnu bɛ yen n'olu ka jan kosɛbɛ n'a bɛ dulo sanfɛ k'a lajɛ ni maa min bɛ tubabukan mɛn a bɛ f'i ɲɛna ko bɔn k'i tɛ se ka taa pɔn kura fɛ han ko embouteillage bɛ yen n'i taara i ka mobili bɛ taa balan n'i y'o kalan i bɛ sira wɛrɛ ɲini ayiwa min ye pɔn maritire a datugulen don nin waati na madame le ministre kuran de tɛ yen sa a kun ne nin dɔw to ni kuran nana a k'olu kɛ sinon ala an ka fɛnw yɛrɛ tɛ ka marché kuran bolo fɔlɔ nka baara in a bɛ maa kɔni bilasira k'u ye a kun fɔlɔ u y'o kɛ yɔrɔ min na n'u b'a fɔ o ma ko Union Africaine o siraba n'o ye anw yɛrɛ ka nin siraba in ye u ye kelen kɛ o kan Barilabugu fana pɔn o fanfɛla la k'u ye kelen kɛ ye yaasa ka se ka maaw k'olu kɔni ladɔnniya a ko kan o conseil islamique ka kɛ ni burujali ni lagosi bɛ taga ɲɛsin silamɛjɛkulu ma ko olu kɔni ma jɛ ni o ye u ma jɛ n'o ye u bɔra k'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ko waleya min taara ka ɲɛsin silamɛ diinɛ ma k'u t'a fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ tuguni ka kɛ ni o waleya in ye sa bi su in na an bɛna maa min bisimila o ye docteur Mamani Mayiga ye docteur Mamani Mayiga ale de ye an ka bi maa bisimilalen ye ale bɛ jɛkulu min kɔnɔna na sa o ye AJMDI ye AJMDI o ye Alliance des jeunes musulmans pour l'unité et la défense de l'islam au Mali ale y'o tɔnden ye maa min do fana maa dogolen tɛ sabula karamɔgɔ do wajulikɛla do imamu fana do an n'a ye masala caman kɛ ka kɛ ni référendum ko waatiw ye su in na an n'a bɛna masala yaasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye u ka tɔn sigicogo ka tɔn baara kɛcogo fo ka taa se nin waati laban in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ kuma min ka ca kosɛbɛ n'o ye o bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ bi o ye k'a fɔ maaw kɔni bɔlen don ka dankari silamɛya la ka silamɛya yɛrɛ kɔni ni o sinsinnanba ye kuranɛba in ye k'o lagosi u y'a jira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o conseil islamique yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale a tɛna a da den tuguni sabula ale bolo gouvernement kan ka se ka fɛɛrɛw tigɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ n'a bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ ou n'a bɛ kɛ sira o sira fɛ u k'a lajɛ maa fɔlɔ minnu y'a kɛ ko komi fɛn ma bɔ o la k'o de y'a to ko a ko bɛ ka se ka sen sɔrɔ nka yan'an ka s'o ma docteur i ni su. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kasima n b'i fo ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka an ka tɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ tɔn kɔnɔ n'o ye HMD ye tɔn fɛn fɛn b'a kɔnɔ ani an ka ɲɛmaaw ka minnu tulo b'an na nin waati in na ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa docteur an b'a fɔ n ko i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ i nana ka na an ka wele jaabi bi su in na a diyara an ye kosɛbɛ mashallah parce que an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sira kelen fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen e yɛrɛ y'an wele i ko ko Lazara ko k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o conseil islamique la an kɔni ye maaw bila ka taa ko k'aw tun ye laseli kɛ aw ye dantigɛliw kɛ nka yan'an ka don o la tɔn min ye weleli kɛ n'o ye AJMD ye ale nana cogo di. Alhamdulillah Kasim b'i fo kosɛbɛ ka sababuya kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ sira di anw ma an ka se ka kuma walasa an ka se ka maliyɛnw lafaamu walasa ŋunuŋunu kuma minnu bɛ duguma o ŋunuŋunu kuma ninnu ka se ka tunu donc tɔn in a tɔgɔ de ye AJMD Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la défense de l'islam au Mali
walasa ko tɔn min bɛ yen ni silamɛ funankɛninw ye minnu bɛ yen ni taabolo bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka se ka silamɛya lapasa ani ka silamɛya ka kelenya ko lapasa a tɔn in a sɔgɔra ni sababu min ye o de ye a nana ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na walasa silamɛya yɛrɛ ka se ka fanga sɔrɔ walasa mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma u kana ɲɛdɔnya kɛ silamɛya la a mago bɛ silamɛw yɛrɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ o ka ɲɔgɔn kan fɔ fɛn damadɔni na ni silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛn ɲɔgɔn kan n'o ye silamɛw ka kuntilenna kelen ye ka sababu kɛ anw silamɛw an n'an ka taabolo bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye ala kelen an bɛɛ lajɛlen ye kira kelen wa an bɛɛ lajɛlen ye ɲɛsinfan kelen i b'a sɔrɔ fɛnw bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu na min ye yiri bolofara wɛrɛw ye mun bɛ yen n'an ka faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a man kan olu ka kɛ sababu ye ka an ka kelenya ka dankari o la donc an y'o miiriya de ta tɔn caman farala ɲɔgɔn kan nka tɔn ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔn belebeleba fila bɛ yen olu ye ko in ka ɲɛmaya ta kosɛbɛ walasa ka tɔn wɛrɛw wele ka na n'o tɔn fɔlɔfɔlɔ ye cadre de concertation des associations islamiques a bɛ fɔ min ma al-urwatul wusqa ni a dɔ ye fana ye groupement des leaders religieux spirituels ale jeunesse fana ye ni a président fila ye kelen Abdulkadir Haidara kelen Ahmed Tidiane Diallo donc alhamdulillah sababu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an ye welewelekan bila Mali jeunes silamɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka kɛ kelen ye walasa silamɛya an ka se k'a lapasa hakilina minnu b'an n'an damana o t'a bali ni maa min ka mawuludi sera i b'i ka mawuludi fêter ni an fana ko an tɛ mawuludi fêter an bɛ dalilaw labɔ an man kan ka fêter donc olu man kan an bali silamɛya yɛrɛ makarani na donc o de kama alhamdulillah an farala ɲɔgɔn kan walasa o ko in ka se ka sabati ka se ka silamɛya ka lapasa a filanan ye min ye ni n b'a dɔn i ka ɲininkali bɛ ne s'a ma o de ye an ka laɲini belebeleba ye min ye o de ye silamɛya lapasali ani silamɛya ka fɛnbaw ka muqaddasatu silamɛya ka fɛnbaw les grands symboles de l'islam o dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye ala yɛrɛ ye o dɔ ye mɛlɛkɛw ye o dɔ ye ala ka cidenw ye o dɔ ye Allahu taala ka alkaaba ye o dɔ ye kuranɛ ye o dɔ ye silamɛya ye fɛnba minnu fɔ ni an bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ sɔrɔ olu la a ka kan olu an ka se k'olu lapasa a filanan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni Allahu taala y'a latigɛ u ka diinɛ laseli kɔnɔ na ni fili y'u sɔrɔ an ka se ka u magɛn ni dɛmɛ ye n'o y'a sɔrɔ u bɛ fili de kan an k'u bilasira ka yir'u la k'a fɔ u bɛ fili kan u ye kuma minnu fɔ ani kuma minnu man kan n'o y'a sɔrɔ fana k'u tɛ fili fana kan k'a fɔ ko binganikɛlaw y'u kan an ka se k'u dɛmɛ i n'a fɔ alakira y'a fɔ cogo min na alayhi salatu wassalam unsur akhaka zaliman aw mazlum i k'i balima dɛmɛ silamɛ n'a tɔɲɔna i k'a dɛmɛ ka bɔ tɔɲɔ in na wa n'a yɛrɛ de fana ye tɔɲɔ kɛ i k'a dɛmɛ a ka se ka tɔɲɔ in dabila donc an ka tɔn in sigi kunba belebeleba filɛ nin ye alhamdulillah o de tun ye jaabi n bɛ se ka min d'i ma tɔn in kan ayiwa o diyara n ye inshallah i y'a fɔ ko tɔn belebelebaw caman b'a kɔnɔ naam a bɛ n'a fɔ sisan donc jeunesse bolofara minnu bɛ yen olu bɛɛ de ka fédération de ye nin ye sisan o bɛɛ de ye nin ye sisan o de ye alliance o de ye alliance ye alhamdulillah donc ala y'an dɛmɛ taabolo ko tɛ a la taabolo ko n bɛ n bolo minɛ n bɛ n bolo jigin n bɛ n bolo minɛ n bɛ n bolo jigin o kuma kɔni t'a la alhamdulillah ala y'an dɛmɛ bolominɛnaw b'a la bolojiginnaw b'a la bɛɛ ta bɛnnen na min b'a bɔ si di yan ni min b'a bɔ si bila bɛɛ b'a la kasi siyaw don siyaw bɛɛ lajɛlen b'a la alhamdulillah i ma ye an ka kelen ye serifukɛ ye an ka président kelen ye serifukɛ ye kelen ye fila ye wa ne yɛrɛ fana ye kɔrɔbɔrɔ ye a yi lamɛn siya de ma quoi siya taabolo ye siya taabolo fana b'a la u faralen don an kan ka bɛn ni an ka bɛnkanw ye an ka bɛnkanw u faralen don an kan bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen na n'o de ye silamɛya kana buruja ala kana buruja ala kira alayhi salatu kana buruja silamɛya fɛnbaw kana buruja fɛn o fɛn bɛ yen ni haut conseil yɛrɛ bɛnn'a kan ni silamɛw bɛɛ bɛnn'a kan k'olu man ka buruja burujali kana se olu si ma ayiwa tɔn in bɛ sigi Mali fan bɛɛ wa ou bien Bamakɔ ta dɔrɔn de don fɔlɔ yan'aw ka se région kɔnɔnaw ma bon alhamdulillah ko in a ka nɔgɔn ka sababuya kɛ tɔn in fɛn minnu b'a constitué u bɛ Mali fan bɛɛ ni tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a bɛɛ ka représentant bɛ Mali fan bɛɛ donc tɔn in ko ka nɔgɔn kosɛbɛ ka sababuya kɛ a représentant ninnu tɔn minnu b'a kɔnɔ bɛɛ ka représentant bɛ Mali fan bɛɛ donc bi bi in na an ka représentativité Mali fan bɛɛ a t'an jɔyɔrɔ ka sababuya kɛ tɔn minnu bɛ tɔn belebeleba yɛrɛ constitué olu bɛɛ représentelen don Mali fan bɛɛ lajɛlen na donc ni ala sɔnna min ye sugandili ye ka ɲɛmaaw sigi région kan ni ala sɔnna o baaraw kan ka ɲɛsigi inshallah ka kɛ ayiwa an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ye maaw wele naam aw kun ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ au conseil islamique siège la ne e yɛrɛ ka message ye naam i y'a kɛ bilenman na mun kun bɛ yen Kasim min tun bɛ dugu la n b'a dɔn k'a fɔ a ma fili a ma dogo maa si la jamana in kɔnɔ parce que an ye jateminɛ kɛ Kasim nin san 3 laban in kɔnɔna na an n'a ye k'a fɔ lagosili dɔw bɛ ka wuli ka ɲɛsin an ka diinɛ ma n'o ye silamɛya ye maa dɔw sɔrɔla maa minnu bɛ yen
n'olu ye hakilina kura tanda dɔw ye an kɔni y'a kanu k'u kɔrɔ tɔgɔ da ko kafiri kuranu ka sababuya kɛ kafiri kuranu ninnu olu de nana ka hakilina dɔw ta hakilina minnu bɛ u tun b'a fɔ dugu la u b'a fɔ dugu la groupe whatsapp la u b'a fɔ dugu la u tɛ kariya ka bɔ kɛnɛma n'a ye u tɛ kariya ka bɔ hali ni tun balila k'a fɔ mɔgɔ min ye jama la k'u ye a tun tɛ sɔn nka sisan an y'a ye k'a fɔ o bɔr'o la u nana don kɛnɛ kan ni o fɔlɔfɔlɔ kɛra 4 novembre ni silamɛw bɛɛ lajɛlen bɔra ni a y'a ye mɔgɔ min ye a ye kuranɛ dɔgɔya ka sen da kuranɛ kan k'o kɛ an y'o ko ye silamɛw bɛɛ lajɛlen bɔra o kiiri nana boloda kiiri nana kɛ min yɛrɛ ye ko kɛ ale bolila ka bɔ jamana kɔnɔ an ma ye o kɔfɛ min yɛrɛ y'u ka tɔn dɔ la kelen ɲɛmɔgɔ ye ale fana bɔra n'a bɛ fɔ a ma Dunbi Fakoli ka ko in ɲaga k'a fɔ k'ale ka hakilina don kuranɛ dɔgɔyali ni Alakira dɔgɔyali ale ka hakilina don a kiirila an y'a ye k'a fɔ a condamné na o kɔfɛ 8 mois de sursis a bɔra donc an ɲɛ b'a la k'a fɔ o kɔfɛ maa wɛrɛ fana sɔrɔla min ye Ala dɔgɔya ka mɛlɛkɛw dɔgɔya a ɲinina a ma ye jamana kɔnɔ a tununa a ma ye o kɔfɛ an ɲɛ b'a la fana sisan maaw minnu bɛ jamana kɔ kan minnu y'u ka mɔgɔ dɔw ye olu bɛ sigi u bɛ vidéo kɛ u bɛ Ala buruja u bɛ Alakira buruja u bɛ silamɛya buruja minnu yɛrɛ fana bɛ yan sisan olu fana commencera sisan ka taa plateau kan u taara sigi plateau wɛrɛw kan plateau minnu bɛ yen n'u ma deli ka sigi a kan n'u tɛ kariya ka sigi a kan n'o dɔ la kelen laban kɛra kɔsa in na a tigila mɔgɔ taara plateau kan k'i sigi plateau kan u mɔgɔ fila don u kumana kamitiya kan o kɔfɛ ka tila ka kuranɛ ta ka taa ni kuranɛ y'a bolo a tun bɛ se ka t'i sigi k'i hakilina fɔ mais a taara ni kuranɛ y'a bolo k'i sigi bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana kɔnɔ jamana min silamɛw de ka ca ka kuranɛ ta k'o kɔrɔtan k'o yira présentateur la ko nin min filɛ nin ye ko daba Ala ko daba Ala n'o ye Ala ye kelen k'o ka kumakan tɛ ko parce que ko fɛnw b'a la daba Ala t'o fɔ k'a sɔrɔ silamɛya la n'i ko daba Ala o ye Khalik de ye ayi daba Ala o ye Khalik Ala de dali kɛ Ala yɛrɛ tɔgɔ Ala dali o y'a ka baara de ye ne ko daba Ala ni Ala tɛ kelen o tɛ ka maliyɛnw gosi hakili la ka silamɛw gosi hakili la o kɔfɛ ka sɔrɔ ka kitabu in ta k'a fɔ k'ale dalen tɛ a la k'olu bolo Ala ka kumakan tɛ ko larabu de y'a sɛbɛn donc an y'a ye k'a fɔ ni acte de provocation de mɔgɔ bɛ se ka na k'i ka hakilina fɔ n tɛ faamuya la n ka faamuya tɛ nin ye mais n t'a la ka sababu kɛ an bolo golofiya ye an ye golofiya ye an bɛ nin ye an ye firawuna mɔdenw ye o tɛ baasi ye n'i ye firawuna mɔden i bɛ se ka taa Egypte ka taa firawuna bato nka i bɛ Mali kɔnɔ yan anw bɛ yan silamɛw de ka ca ka t'i sigi kuranɛ ka kuranɛ ta i tɛgɛ la k'a yira mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko Ala ka kumakan tɛ c'est un acte de provocation nin ye provocation de ye ka silamɛw provoquer mais an y'a ye k'a fɔ ko fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni ko tɛ ka bɔ a la a filanan mun y'an tɔ dusu bɛɛ lajɛlen bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ɲɛ b'a ye k'a fɔ Kasim ko tɛ ka bɔ ko ninnu na faamaw ma mankan bɔ depuis nin ko in kɛra fo ka na ban bi la an ma faama mankan mɛn mɔgɔ ma kuma communiqué ma kɛ foyi ma kɛ ka daminɛ an yɛrɛ ka ministère la an ma communiqué mɛn ka daminɛ faamaw yɛrɛ la maa si ma kuma a kɛra i n'a fɔ foyi ma kɛ jamana kɔnɔ foyi Kasim a bɛ k'an jɔrɔ a y'an hami o kama aw ye Haut Conseil islamique ka bɔli ye mun na parce que Haut Conseil ye jateminɛ dɔw kɛ jateminɛ minnu bɛ yen ni a fɔra a ka point de presse la mais est ce que Mayiga aw bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw kana na bɔ k'u hakilina fɔ diinɛ ko de la wa ou bien a bɛ fɛ k'a fɔ de ni mɔgɔw ma ɲɛ k'u b'u hakilina fɔ diinɛ ko la an ka ɲɔgɔn bonya a kɔnɔna na o de don wa Kasim a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye nin kafiri kura ninnu diinɛ tɛ c'est très important par exemple i ka thème ye jumɛn ye débat interreligieux o tɛ ya ni kafiri ninnu tɛ diinɛ ye ninnu ta tɛ diinɛ ce n'est pas une religion c'est un secte mɔgɔ kuraw de don u ye hakilinaw ta depuis 1990 u ye hakilina ninnu ta k'a fɔ ko mɔgɔw ka segin golofiya kan golofiya u b'u baser littérature africaine na u b'u inspirer Cheikh Anta Diop ka sɛbɛnni dɔw la k'u sinsin o kuma ninnu kan k'a fɔ ko an bɛnbaw ye firawuna de u t'u danbe ka taa an bɛnba si ma jamana in kɔnɔna na wa mɔgɔ kuraw don minnu bɔra n'o tɛ jamana in kɔnɔ jobatolaw bɛ yen jɔn delila k'a mɛn ko silamɛw bolila ka taa jobatola dɔ ka yɔrɔ kari a ma deli ka kɛ jɔn delila k'a mɛn ko silamɛw bolila ka taa église dɔ wuli k'a kari donso ka yɔrɔ dɔ kan walima somaw walima domaw o ma deli ka kɛ o i b'a sɔrɔ silamɛya dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ seli misiri la mais tuma dɔ la ni ko ɲagamina dɔrɔn a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ o ka ca donc o kuma ninnu filɛ nin ye o ko minnu filɛ nin ye donc an bɛ halisa an bɛ ka Kulubalilakaw waju u ka se ka bɔ o fɛn ninnu na mais i b'a dɔn de k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ jamana in tɛ jamana ye k'a fɔ ko diinɛw tɛ sigi a kɔnɔ olu tɛ se ɲɔgɔn ma nka ni maakuraw y'u ka diinɛ sigi min kan o ye silamɛya burujali de ye u ka objectif numéro 1 u bɛ mɔgɔw hakili gosi ni min ye k'a fɔ diinɛ kuraw chrétien bɔra nasaraw fɛ yen silamɛya bɔra arabuw fɛ yen nka i bɛna ye u ka kuma kɔnɔ u tɛ maga diinɛ wɛrɛ la
u be silamɛya de ta ala kira kuranɛ mɛlɛkɛw alkaaba o tɛ hakilina ko ye o tɛ fɛngɛ wɛrɛ bilen o ye agression donc aw bolo sisan ni i bɛ fɛ k'i hakilina di i bɛ se k'a fɔ i ma jɛ ni silamɛya ye ayi laɲini d'abord fɛn fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i ko k'i ma jɛ ni silamɛya ye yanni i ka se i ka ma jɛ ni silamɛya ye i t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye kɛ silamɛw bɛna k'u ta e bɛ sira min kan e yɛrɛ ko anw ka silamɛya ale bɛ ɲɛfɔli kɛ bolisɔn kan parce que an ka silamɛya ye bɔra ala yɔrɔ ala ye ciden bɛɛ lajɛlen ci ciden 313 walasa ka bolisɔn de ban dugumakolo sanfɛ o kama an ka kuranɛ kɔnɔ boli tɔgɔ bɛ fɔ boli bɛ nankari adamadenw bɛ wele u ka bɔ boli sɔnni na u ka ɲɛsin ala batoli ma i ye fɛn min dilan i ka n'o bato i k'i ɲɛsin masa ma masa min i ni sankolo ni dugumakolo dilan o de kama an bɛ kuma boli kan parce que a b'an ka kitabu kɔnɔ mais ninnu filɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ u ka danaya fɛnw u ka fɛnw i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kuma silamɛya kan i b'i sigi de i b'a ɲɛfɔ n'i ko an kɔni an bɛ fɛ ka segin an bɛnbaw ma an bɛ segin an ka bɛnbaw batoli ma i b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bɛnba jumɛn de ko don bɛnba jumɛn o fɔ mɔgɔw ye k'o faamu kɛ est ce que sikasokaw ka bɛnbaw de don wa est ce que kɔrɔbɔrɔw ka bɛnbaw de don wa est ce que dɔgɔnɔw ka bɛnbaw de don wa i b'u ɲininka bɛnbaw na kasi u b'a fɔ ye ko Egypte ko Firawuna o ɲɛfɔ mɔgɔw ye a fɔ maliyɛnw ye maliyɛnw a ye fara diinɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na a ye n'an ka Firawuna bato maliyɛnw b'i lamɛn wa u b'a dɔn maliyɛnw t'u lamɛn donc u bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye walasa u ka dɔn u bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye walasa u ka fɛngɛ u bɛ u sinsin farafinya de kan maliyɛn filɛ nin ye africain filɛ nin ye n'i ko a ma ko golofinya farafinya i b'a sɔrɔ i b'a sama ka na fɔlɔ parce que farafinya a ka di bɛɛ ye i k'i yɛrɛ lapasa o ka di bɛɛ ye donc u b'u sinsin o farafinya in de kan sisan u bɛ bɔ farafinya étape kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ na ka fara u kan dɔw yɛrɛ bɛ kamiti groupe ninnu kan u yɛlɛ groupe ninnu kan ka da farafinya in de kan u tun t'a dɔn ko diinɛ lagosili b'a la kɔfɛ sa diinɛ lagosili commencera ka don a la dɔɔni dɔɔni a ye silamɛya de an bila retard la silamɛya de ye terrorisme diinɛ ye silamɛya de ye nin kɛ tan silamɛya de ye nin kɛ tan o la i b'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ diinɛ ko la. donc aw tun bɛ fɛ nin waleya in kɛlen gouvernement tun ka se ka fɛn dɔ fɔ a bɛ min faamuya de wa ou bien aw tun bɛ fɛ a kɛlen procureur dɔ tun ka bɔ k'a fɔ ko maa min ye nin kɛ ko u bɛna o ɲini k'u sɛgɛsɛgɛ ka se ka baara kɛ ou bien ministre de la justice. c'est le minimum Kasim fɛn o fɛn n'a bɛna jamana basigibaliya fɛn o fɛn ni ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka wuli mankan bɛ ka kɛ a kama ne bɛ ɲininka Kasim ni mɔgɔ min de tun y'a ta a sigi plateau kan k'a dafa Asimi Goyita da la walima k'a dafa ministre ba dɔ la ka kuma ba dɔ fɔ n b'a f'i ye Kasimi a tɛ nɔgɔya dɛ i bɛ kuma in fɔ sini dɔrɔn i b'a sɔrɔ mandat de dépôt bɛ kin i bɛ auto-saisi bon anw bolo silamɛ de kan k'i yɛrɛ auto-saisi n'i ye silamɛ ye yanni ka kɛ procureur ye silamɛ de ye yanni ka kɛ président de la république ye président très ye silamɛ de ye anw bolo Asimi ye silamɛ de ye donc silamɛya bɛ fɛn dɔ de demander i kan en tant que musulman ni silamɛya bɛ ka lagosi fɛn fɔlɔ min kan k'i tɔɔrɔ o ye i ka fɛɛrɛ kɛ k'a lajɔ kuma tɛ n'i ka jamana maaw fanba ye silamɛ u bɛ ka wuli o ye basigibaliya de ye o ye stabilité sociale ça joue sur la stabilité sociale. mais est-ce que aw t'a jateminɛ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ parce que min jɔrɔ n'a ye diinɛ lagosili ye an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin ye kow ye minnu tun tɛ an fɛ yan. très bien mɔgɔ tun tɛ a bila i kunna ko adamaden bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko ale ka diinɛ lafasali la ko a bɛ diinɛ wɛrɛ lagosi i yɛrɛ ye misali ta sisan sɔnnaw bɛ yan politigiw bɛ yan dɔmaw bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta kɛ yan mais ma deli k'a ye don kelen da kelen k'a fɔ ko mɔgɔw sera ɲɔgɔn ma hali silamɛya yɛrɛ la taabolo b'a kɔnɔ o bɛɛ la bɛɛ bɛnnen don minnu kan olu bonyanen don an ka jamana kɔnɔ. exactement Kasim o de kama anw kɔni bolo ni jugu bɛ jamana basigi la bi bi in na ni jugu bɛ an ka transition na bi bi in na o ye ninnu de ye munna Kasim an n'an ka dalilaw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dalila dɔ ye jumɛn ye Kasim ka sababuya kɛ anw bɛ waati min na ko bi ni maa o maa n'i bɛ jɔyɔrɔ Mali la on peut continuer ok maa o maa n'i bɛ jɔyɔrɔ an ka jamana in na n'i bɛ jɔyɔrɔ Mali la i b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na n'i ye silamɛw fɛn fɔ silamɛw ma fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ lagosili ye i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ basigibaliya ye parce que silamɛw de ka ca n'i bɛ fɛ ka jamana déstabiliser an ni jamana faamaba dɔ sigira faamaba tɛna tɔgɔ fɔ a y'a min fɔ an ye kuma fɔlɔw la maa fɔlɔ min y'i sen da kuranɛ kan a ko u k'u ka laɲini ye ka jamana déstabiliser de bon n'o yirala k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ka laɲini ye ka jamana déstabiliser an bolo fɛɛrɛ kan ka sigi o kan a filanan ye min ye Kasim an ka jateminɛw bɛ min yira an na o de ye ninnu filɛ nin ye u caman dɛmɛbagaw bɛ jamana kɔ kan de u bɛ Europe jamana de kan u bɛ yen de dɛ Kasim u ka dɛmɛbagaw sinsinnen bɛ Europe jamana de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana dɔ bɛ yen an tɛna tɔgɔ fɔ jamana dɔ bɛ yen min tɛ an ka jamana yɛrɛ fɛ fiyewu ninnu dɛmɛbagaw n'u sinsinbagaw b'o jamanaw de kan
donc kɛlɛ taabolo kura fana don wa ke an kɔni bolo an ka faamuya ye min ye ni jugu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɔra u ye communiqué kɛ u y'a fɔ maliyɛn bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ jamana min tun bɛ yan n'o ye faransi ye k'a fɔ u ni juguw bɛ bɛnbɛn na u ye preuve sɔrɔ ka taa n'a ye ONU la k'a fɔ k'u ye juguw ye u ni bɛnbɛn na minnu bɛ yen k'u bɛ ka kɛlɛ kɛ kɔrɔn fɛ u n'u ye bɛnbɛn ye k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ ko la walasa ka jamana basigi baliya o preuve bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo f'u taara n'a ye ONU la maa dɔ bɛ wuli Bamakɔ yan mɔgɔ damadɔni bɛ wuli yan walima ka wuli u sigilen bɛ u ka jamanaw ka video kɛ k'a fɔ ko Mali silamɛw k'olu de ye instabilité sababuya ye ko Mali silamɛw k'olu de ye terrorisme sababuya ye jamana kɔnɔ o kelen pewu Kasim o bɛ dalilabɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka ninnu interpeller o kelen pewu Kasim o bɛ dalilabɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka ninnu lajɔ u k'u lajɔ munna walasa a tɔgɔ tiɲɛ a n'a a basigibaliya a doni kana da olu kunna parce que n'i da de i tɛ ka kuma i ye mɔgɔw to yen mɔgɔw bɛ ka dimi mɔgɔw bɛ ka funteni a laban na a bɛna kɛ cogo di a bɛ kɛ gɛlɛya mais Mayiga est ce que bi aw fana bɛ ka wuli ka nin kuma fɔ est ce que daliya bɛ aw bolo wa est ce que i yɛrɛ fɔ sa jamanakuntigi ni jamana ɲɛmɔgɔw u ye daliya sɔrɔ u taara n'a ye Nations Unies ni Nations Unies ma sɔn k'a jira u fana ko k'u tɛna bɔ k'a jira ten ni Nations Unies kɛrɛ tɛ aw fana bɛ ka nin mun fɔ est ce que daliya jɔnjɔn bɛ aw bolo a bɛ se ka o sinsin min kan wa dalila jɔnjɔn b'an bolo jamana ɲɛmɔgɔw taara ni fɛn mun ye wa ayi minnu bɛ ka nin kɛ n'a ko k'u bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ de dafiri parce que n y'a ye hali o conseil fana ka kuma la olu fana y'a fɔ ko maa minnu don k'u bɛ fɛ ka jamana dafiri Kasim ninnu ka fɛn a bɛ kɛnɛ kan koyi hali ni dalila dogolen t'i bolo maa o maa n'a bɛ fɛ k'i attaquer jamana fanba olu dalen bɛ fɛn min na u ka dusukunnasiri k'o attaquer hali ni ma dalila wɛrɛ sɔrɔ Kasim o b'a jira k'a fɔ olu tɛ jamana basigi fɛ o kelen pewu o b'a jira k'a fɔ ninnu u tɛ jamana basigi fɛ donc o bɛ wasa dalila ye kɛnɛkan dalila min mago tɛ k'a fɔ an bɛ taa ɲɛɲini n bɛ taa ji jukɔrɔ an mago t'o la o parce que mɔgɔw ka jamana ka danaya mɔgɔw ka danaya fanba n'i y'o attaquer c'est pour faire révolter les gens n'i ye mɔgɔw révolter i bɛ mun fɔ u b'a fɔ ko bon an b'u la révolter n'u la révoltera an bɛ tila k'a fɔ bon ninnu tɛ transition fɛ mais est ce que aw fana ma dimi kojugu parce que au conseil ka déclaration aw ko k'aw tɛna n'aw sigi tuguni est ce que o tɛna na ni mankan fana ye ayi i b'a dɔn mɔgɔ kelen min bɛ se ka nin ko in lajɔ a kana taa yɔrɔ jan Kasim o ye faamaw de ye u b'a lajɔ ko nɔgɔmanba ni faamaw y'u jɔ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min bɛ yen ni silamɛw b'a faamu jɔyɔrɔ min bɛ yen ni u b'a yira ninnu na k'a fɔ silamɛya de ye diinɛ min ka bon an ka jamana in kɔnɔ silamɛya kan ka makara a ka bonya an tɛ fɛ an k'a mɛn anw faamaw an tɛ fɛ an k'a mɛn an k'a ye plateau sanfɛ jamana in kɔnɔ yan ko mɔgɔ dɔ ka wuli k'i bɛ diinɛ lagosi liberté d'expression kama Kasim anw fɛ yan référendum waati mɔgɔ taar'u sigi ka point de presse kɛ maison de la presse la ka silamɛya lagosi munna liberté d'expression munna u b'u sinsin yiri dɔ kan n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka bɛn bɛɛ k'i fɛngɛ bɛɛ k'i ta kɛ o sisan an b'a ye k'a fɔ walahi a danganiya bɛ anw yɔrɔ k'a fɔ maaw bɛ nin fanga in kɔnɔ maa minnu bɛ yen Kasim u bɛ sun u bɛ seli u bɛ Ala bato u bɛ siran Ala ɲɛ u bɛ diinɛ in kanu u bɛ fɛ fana diinɛ in ka lapasa an bɛ fɛ de o Ala kanu n'o diinɛ kanu b'u yɔrɔ dɛ u k'o ko in da kɛnɛ kan u k'a da kɛnɛ kan u k'a jira a kana to dibi la. mais yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ bi ni mun bɛ se ka fanga ka dadeli ɲɛfɔ. fanga de bɛ se k'o ɲɛfɔ ne tɛ se k'o ɲɛfɔ dɛ Kasim fanga y'a da de fanga de b'a fɔ an ye sisan a y'a da de ka da kun jumɛn kama. mais est ce que aw bolo minnu ye nin waleya in kɛ tile fila in na u bɛ k'u ɲini wa ou u ye mun fɔ aw ye nin kɛlen parce que a kɛra cogo o cogo u bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye o hali n'u ma bɔ ka kuma officiellement ministre kɔni bɛ fɛn dɔ kɔni fɔ aw ye. bon o kibaruyaw bɛ sigi an ka ɲɛmɔgɔw ma o conseil ɲɛmɔgɔw olu ye baara minnu kɛ ka ɲɛsin ka faamaw ma ani ka ɲɛsin fɛngɛ ma olu bɛ se ka bɔ n'o kibaruyaw ye nka an b'a bisikiya k'a fɔ u ba kumaɲɔgɔnw ni kow bɛ sen na nka an kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min na o de ye an ye fɛn dɔ de ye min b'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ bɛ ka d'u ma jamana kɔnɔ parce que programme kura min bɔra programme min b'a jira k'a fɔ an k'an ka jamanadenw lamɔ éducation sur nos valeurs ka jamanadenw lamɔ an ka danbe kan ani an ka laada kan o gafeba min n'a labɛnna ka taa di président ma ni bɛɛ y'a ye an ka jabaranin na an y'a jateminɛ k'a fɔ o gafe in kɔnɔna na association ni structure minnu bɛ yen ni o consultera walasa ka ko in ka sɛbɛn k'a labɛn
anya ye k'a fɔ u tɔgɔ nana o gafe in kɔnɔ wa u tɔgɔ nana fana ka fara jamakulu min kan o de ye anw diinɛmɔgɔw ye ka u tɔgɔ ni an diinɛmɔgɔw tɔgɔ nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ k'u fana consultera an ka jamana denw bɛ lamɔ ni fɛn min ye u consultera u ka tɔgɔ b'u la donc k'a sɔrɔ ayi sɛbɛn in kɔni anw bolo Kasim an y'a fɔ an t'a fɔ k'an da de a kan an tun ye min ɲini o de jamana kɔnɔ min ye silamɛ ye o ka lamɔ ni silamɛya ladabu ye min ye chrétien ye o ka lamɔ ni chrétien ladabu ye min ko ko n bɛ jo de bato o ladabu min b'a bolo n'a taara n'a di a ka lamɔ n'o ladabu ye mais an tɛ se ka ladabu ta k'u ɲagami ka valeur ta le valeur ici an bɛ valeur ta ninnu fɛ an bɛ valeur ta ninnu fɛ an bɛ taa an b'u consulter on les écoute an b'u ta ka valeur ba dɔ labɛn ka gafe labɛn k'a fɔ an bɛna jamanaden lamɔ n'o valeur de Kasim ça ne va pas marcher a tɛ se ka ɲɛ ni ko silamɛ ma k'a kana nkalon tigɛ i b'a fɔ a ye de ko a kana nkalon tigɛ parce que jurumu don i b'a fɔ a ye k'a kana nkalon tigɛ parce que alakira alayhi salatu wassalam alakira ko k'an kana nkalon tigɛ a bɛ da o la parce que a ka dusukunnasiri don den bɛ lamɔ n'o ye a b'a to yen n'i taara chrétien fɛ yen a ka dusukunnasiri a b'a to yen n'i taara jodoya fɛ a bɛ ka dusukunnasiri kama a b'a to yen mais n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan k'a f'u ye dɔrɔn a kana nkalon tigɛ an ka jamana danbe tɛ aw kana nkalon tigɛ an ka jamana fɛn o b'a to ko maa jumɛn bɛ nkalon tigɛ dabila mɔgɔ joli bɛ yen depuis an ka fɛngɛ daminɛna fo ka na bi n'u bɛ ka jamana nafolo dun u éduquera ka tɛmɛ an ka école système min fɛ o école système min diinɛ kalan t'a la ala ko t'a la foyi t'a la u bɛ kalan dɔrɔn moral an kana nin kɛ an kana nin kɛ mais est ce que a ye yɛlɛma don ko la wa Kasim donc an bolo valeur ni ko jamana ka éducation ka kɛ valeur kan i bɛ jija a tigi ka identité l'identité de la personne a ka valeur bɛ mais aw t'a la sɛbɛn dilan n'aw ma o fɔ wa sɛbɛn dilan ɲɛbila baara la aw m'o f'u ɲɛna sɛbɛn n'a sarali la kɛ maa ma sara o la a ma sara n na dɛ mɔgɔ minnu bɛ lisi ka ye mun ye wa u taara limama yɛrɛ ye min ɲini o ma don a kɔnɔ u ye limama tɔgɔ fɔ association minnu consultera la o donc e bolo o de bɛ k'a to ni ninnu bɛ ka wuli bi yan Kasi mun de kama ninnu tɔgɔ nana u yɛrɛ sɔrɔ fɛngɛ in kan projet in kan gafe in kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɔgɔ tɛ yen u tɔgɔ ma deli ka don gafe si kɔnɔ u tɔgɔ nana don bi nin san saba in laban in kɔnɔ mun na u tɔgɔ nana cogo di jɔn ye tɔgɔ in sɛbɛn jɔn de bɛ ko in kɔfɛ jɔn de bɛ ka ko in kɔkɔrɔma dun ninnu sɛmɛnen bɛ jɔn de la ninnu bɛ ka nafolo in bɔ min ninnu ka jigisɔnyɔrɔ ye jɔn ye Kasim ɲininkali gɛrɛ donc maa min bɛ se ka nin ɲininkali jaabi éducation valeur min papier dira e ko a b'o de kɔnɔ a b'a kɔnɔ dɛ Kasim o kama ko anw tɛ kalan kɛ maliyɛn yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn dogo maliyɛn dɔrɔn i b'a kɛ i ka kɛ papier mais papier ma di mɔgɔ ma fɔlɔ a bɛ président de bolo ne fa papier bɛ réseau kan dɛ fo n'a kɛra min bilala réseau kan ni tiɲɛ tɛ an kɔni papier sera an bolo ka ban awɔ Kasim an y'a kalan an na papier ɲini ɲini dɛ Kasim ka ɲɛɲinini kɛ a ko la pour que mɔgɔ bɛ se k'a faamu an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna ko bi su in na min ye docteur Mamadu Mayiga ale de bɛ an bolo yan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye baara minnu bɛ senna u bolo o conseil ka dantigɛli a n'a ka wuli ka jɔ parce que olu ko k'olu tɛna n'u da de tuguni olu tɛna jɛn'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ tuguni aw b'o kɔnɔ wa ou bien aw fana ta b'aw dan na de an b'o kɔnɔ an tɛ se ka baara kɛ min bɛ tɛmɛ o conseil ta kan anw ta kɔni ye sifinnakaw ye walasa k'u kɔkɔrɔma don baara la ka sababu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ sifinnaka ale de kan ka wuli ka jɔ kɛ an bɛ haut conseil nɔfɛ baara in na wa an b'a dɔn k'a fɔ ni ala sɔnna ko in fana bɛ ɲɛ sɔrɔ wa an b'o jigiya ɲuman de ta sisan hali ka ɲɛsin an ka faamaw ma Kasim an b'a dɔn alhamdulillah ni faamaw ye nin ko in lamɛn ka segin kɔ wallahi nin ko in u bɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɛ ɲuman na wa nin ko in tɛ fanga fana sɔrɔ an b'a dɔn hali sisan i m'a ye haut conseil ye min fɔ ko n bɛ faamaw kɔnɔ ka mɔgɔw lasabali an kana violence kɛ ko in tɛ labɔ ɲɛnabɔ violence ye an ka ko in an ka to faamaw kɔ an ka to haut conseil islamique kɔ mais hali sisan bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri walasa basigi in ka se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ kelenya in ka se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ ni min ye o de ye an ka ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn karama ani an dalen bɛ fɛn minnu ma olu bonyani olu karamali ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ko in lasɔmili ani a la kɔlɔsili mɔgɔ dɔw fana b'a fɔ fana ko aw fana k'an ka jalaki parce que n'i y'a jateminɛ bi wajulukɛlaw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn to très bien diinɛtigiw yɛrɛ silamɛ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn to très bien dɔw bɛ yen bi n'i y'olu yɛrɛ ɲininka i b'a fɔ ko aw yɛrɛ a ma nɔgɔ aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛw ta ma quoi
parce que o ma se ka labɛn ka ɲɛ k'o don bɛrɛ kelen kɔnɔ c'est vrai que au conseil bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ silamɛ bɛɛ bɛ sɔn i bɔra ka minnu fɔ sisan mais n'i ye bɔlɔlɔ kelen in fana sanfɛla ta o silamɛ diinɛ kelen mɔgɔw olu yɛrɛ tɛ tɔ to ɲɔgɔn na. très bien Kasimi i ma foyi fɔ n'o tɛ tiɲɛ ye n'i y'a ye ko maa wɛrɛ ɲɛ bɛ don i la i ka du la dɛ a y'a ye k'a fɔ i ka du fana aw ɲɛ donnen don ɲɔgɔn na de o ye tiɲɛ de ye o ye tiɲɛ de ye waati o waati Alahu taala o de kama Alahu subahana taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wala tafarraqu aw kana fara fara o de kama an ye nin alliance sigi k'an sinsin k'a jira ka funakɛniw wele parce que sisan maa minnu bɛ kuma réseaux sociaux kan maa minnu bɛ ka kuma diinɛ ko la a bɛɛ jeunes de ye maa minnu bɛ ɲɔgɔn jaabi a caman ye jeunes de ye o de kama an ye nin alliance créer pour que an ka kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ yen n'an ka se k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka yirisun ka to an bolo a makarani ka to an bolo mɔgɔ bɛ se k'i ka hakilina fɔ karisa ta bonya kɔnɔ karisa ta ti bonya kɔnɔ mais ni hakilinaw yɛrɛ tora ka kɛ sababu ye fɔ aw bɛ commencer aw yɛrɛ bɛ commencer ka yirisun yɛrɛ la ni maa wɛrɛ bolila ka na k'a bɛna yiri kari a bɛ gɛlɛya dɛ est ce que a fɛngɛ donc o de kama i ye kuma min fɔ siga foyi t'a la wa alhamdulillah o baaraw bɛ sen na min b'a to silamɛw yɛrɛ an bɛ se ka hakili to k'a dɔn k'a fɔ mais est ce que aw tɛ se ka wajuli yɛrɛ don ba la wa c'est à dire k'a lajɛ k'a fɔ nin ni nin o bɛ se ka kɛ nin ni nin tɛ se ka kɛ ou bien bɛɛ man ka i da don fɛn bɛɛ la parce que kuma dɔ la Mayiga an bɛɛ silamɛ yɛrɛ mais don dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka est ce que diinɛ kelen in de don parce que don dɔ la i bɛ kuma dɔw mɛn mɔgɔ dɔw da mɔgɔkɔrɔba dɔw dumin'o kan ka sa mais bi a bɛna fɔ k'o man ɲi k'o man ka kɛ o ye nin ye o ye nin est ce que o bɛ mɔgɔ hakili sigi. awɔ sisan Kasim fɛn ou bien a fana bɛ évoluer de. ayi évolution tɛ fɛn bɛ ni kalan ma k'a kɔnɔ kalan de tɛ yen i ye kuma faamu wa kalan de tɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw tɛ kalan mɔgɔ min ma diinɛ kalan mɔgɔ min bɛ yen n'a wulila a bɛ n'i sigi réseaux sociaux sanfɛ dɔrɔn parce que a ye kulu Alahu kulu awuzu birabil falaq a ye arabukan fitinin kalan a bɛ n'i sigi bisimilahi rahmani rahim kuranɛ ko an ye kuranɛ mɔgɔw de ye hadisa ko tɛ tiɲɛ ye nin ko tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ min bɛ ka baara ye ka n'a sigi dɔrɔn a ma foyi kalan a bɛ kɛ star ye bon an ka jamana in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ star ye i bɛ buzz de kɛ quoi f'i ka polémique kuma dɔ de créer bɛɛ dalen don fɛn min ma f'i k'o lagosi n'o tɛ kɔrɔlen diinɛ ye e yɛrɛ bɛ silamɛya la e bɛ se cogo di ka na mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna Mali kɔnɔ olu ye min kɛ o tagabolo ye fo ka sa o ka san 300 ni fɛnw bi e ka na fɔ ko o tɛ ko kɛ cogo ye Mayiga o fana faamu ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ si tɛ se ka wuli o conseil tɔgɔ la k'a fɔ ko ninnu de bɛ wajulu ko kunna o conseil la karisa a wele ka na a kɛra a bɛ Mali fan o fan an ka nin fɔ a ɲɛna ne ma deli k'o ye o mɔgɔw tɛ kɛ. Kassim o dun bɛ kɛ dɛ o conseil mɔgɔ minnu bɛ wajulu kɛ u b'u interpeller bureau des éléments u b'u lasigi mais n bɛ fɛ ka min f'i ye Kassim pour que o conseil ka fɛn ka don ba la fo fanga de ka kɛ o conseil la o n'i y'o conseil ko misali la n ye gafe bɔ karisa kana wajulu kɛ Mali kɔnɔ o mise en pratique bɛ kɛ jɔn ye sariya jumɛn bɛ o conseil bolo an ka jamana kɔnɔ fanga jumɛn de bɛ yen n'a y'a di o conseil ma jamana kɔnɔ min b'a to ni o conseil ko maa kana wajulu kɛ k'a tɛ wajulu kɛ o fanga tɛ o conseil bolo a fanga t'a bolo donc n'i ko k'i ta est ce que o conseil bɛ yamaruya ka taa a tigi minɛ a kana wajulu kɛ wa est ce que o conseil bɛ taa minɛ k'a don kaso la wa parce que jamana sariya yɛrɛ ma sariya ta est ce que o la o t'a wajibiya aw yɛrɛ kan diinɛ a tagabolo ɲuman kama ani a bɛn kama ani aw yɛrɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔw ka se ka aw yɛrɛ bonya aw ka diinɛ baara la est ce que o t'a to aw yɛrɛ ka bɛn ka fɛɛrɛ dɔw sigi k'a fɔ nin tɛ bɛn ni mɔgɔ min ye nin kɛ an bɛ jɛkulu kɔnɔna na an bɛ nin sigi sen kan nin bɛ kɛ an taabolo ye ka ɲɛsin o tigi ma parce que hali ni o conseil ni fanga t'a la sisan ne bolo pour que n ka i hakili sɔn ji la dɔrɔn n'i taara kɔsa in na dɔrɔn maa dɔ ye video kɛ nin ko in yɛrɛ kɔfɛ maa dɔ ye video kɛ ka anw yɛrɛ cɛla mɔgɔ dɔ ye video kɛ kafiri kura ninnu man ka kuma min fɔ ale yɛrɛ taar'i sigi k'o fɔ mais an y'a interpellé o aw yɛrɛ ka tɔnden dɔ y'o fɔ tɔn a wuli a tun bɛ fɛ k'u jaabi de ayi a bɛ fɛ k'olu de jaabi mais u jaabi kɔnɔna na ale yɛrɛ bɛ sira bila a ye sira bila fo ka don kuma na kuma n'a man kan a interpellé la k'a sigi ka ɲini k'a yira la k'a fɔ a ye fɛn min kɛ a ma ɲɛ fili b'a la dun o kɔfɛ diinɛ mɔgɔ tɛmɛna jamana in kɔnɔ mun ye kumaba dɔ fɔ Ala ma mun ye kumaba dɔ o conseil y'a interpellé o conseil islamique siège la k'a interpellé k'a lasigi ka wajulu tigɛ a la dɔ bilala ka video kɛ ka yafa deli silamɛw fɛ a ye kuma min fɔ ka silamɛya kan donc k'a fɔ ko o baara tɛ ka kɛ o tɛ tiɲɛ ye o baara a bɛ ka mɔgɔw de labɔ kalama o de la sisan pour que o bɛ mɔgɔw la faamuya parce que mɔgɔ bɛ mun ye
ira ka kuma munu forle yɛrɛ do bezi la olu b'u sɔn don o don. Ok sisan n bɛ ka min f'i ye Kasim min bɛ ko in gɛlɛya kalan de tɛ yen hali ni Haut Conseil y'i ta kɛ interpellation ye karisa kana wajulu karisa kana mɔgɔ interpeller kalan i bɛ mɔgɔw kalan de Kasim mun de kama anw Mali an bɛ sigi dɔrɔn i bɛ sigi i bɛ écran lajɛ dɔrɔn dɔ bɛ na a b'a fɔ ko hadisa ko tɛ tiɲɛ ye Ala ko tɛ tiɲɛ seli ko tɛ tiɲɛ e sigilen bɛ dɔrɔn e bɛ tugu o kɔ mun na n'o y'a sɔrɔ e kalannen don est ce que mɔgɔ min b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ n'a taara jamana dɔ kan minnu kalannen don hali fa b'a la a k'a fɔ wa parce que mɔgɔ kalannen don n'i nana kuma dɔ fɔ dɔrɔn a tigi b'i bloqué parce que a tigi kalannen don a b'a dɔn e bɛ ka min fɔ ne manamanakan de ye e bɛ ka min fɔ ne ye kuranɛ kalan ne ye hadisa kalan ne ye nin kalan ne ye nin kalan ne ye seli kalan i bɛ tɛna manamanakan fɔ an ye o mais le fait que mɔgɔw ma kalan mɔgɔ fan caman minnu bɛ école la o minnu tɛ école la mɔgɔw ma kalan u ma diinɛ ma kalan donc sisan mɔgɔ bɛ n'i sigi ka caméra ɲɛsin i yɛrɛ ma dɔrɔn pour que i ka bezi kɛ i bɛ gosili kɛ awɔ sunkuru tigɛ baasi t'a la silamɛya la ni ŋaniya ka ɲi awɔ gulɔmiya ça dépend hein ŋaniya ko don hadisa non olu gariya ko don parce que olu mɛ ni ka di mɔgɔ dɔw tulo o ka di mɔgɔ kulo adamaden nin dun o fɛn min ka di mɔgɔw ye n'i y'o fɔ an ka taa dɔrɔn n'i ye jeune ye kuma n'i sigira mɔgɔw ma fɛn dɔw fɔra a tɛ se ka lakali donc c'est pour que k'a yir'i la k'a fɔ mɔgɔ min fana bɛ bezi kɛ minnu fana bɛ nin ko ninnu kɛ u bɛ fɛrɛ mɔgɔw de ma minnu ma kalan minnu hakili ka dɔgɔn walima minnu ka di u ni dungɔ ye minnu bɛ yen u b'a dɔn dɔw bɛ yen u b'a dɔn dɛ u b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ nin tigi bɛ ka min fɔ manamanakan na. ne yɛrɛ bɔra dɔw kalama dɔw ye sira bila hakili la procureur y'a dɔw wele a caman ɲɛma jɔlen don tile fila in na fɔlɔ u tɛ ka fɛn fɔ fɔlɔ est ce que aw fana man ka se olu fana ma fana k'aw dɛmɛ baara in na aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma pour que sɔn nɔgɔya dɔ kana parce que min ka jugu sisan Kasim pour que ka fɛn nɔgɔya i ka faamu a ka kan Haut Conseil islamique ani jamana faamaw u ka fanga dɔ don Haut Conseil islamique la min b'a to ni Haut Conseil islamique bɛ se ka yamaruya bɔ faamaw ka n'i minɛ faamaw ka munna parce que procureur de procureur de mais a ma silamɛya kalan procureur tɛ se ka fɛn dɔ fɔ silamɛya kan ka mɔgɔ interpeller silamɛya fɛn dɔ kan parce que a ma kalan ma minɛ an la ni fɛn dɔ ma procureur ma saisi fɛn dɔ la a tɛ se ka mɔgɔ minɛ a kama parce que a dɔnniya tɛ yen mais Haut Conseil islamique bɛnnen don silamɛw ka fɛn baw kan ni mɔgɔ min y'a lagosi Haut Conseil bɛ se ka papier bɔ k'a fɔ nin karisa kan ka nɔ minɛ karisa kan ka interpeller mɔgɔ minnu bɛ Haut Conseil ka hukumu kɔnɔ olu bɛ sɔn Haut Conseil ka sanction ma ni y'a faamuya fo k'a ɲɛ mɔgɔ si tɛ se ka ban Haut Conseil ka sanction ma mais Haut Conseil bɛ se ka fanga sɔrɔ ni sanction ye cogo bɛɛ n'i ko mɔgɔ ko karisa k'a dabila n'a ko a ta dabila dun a t'a ka micro a bɛ taa sigi a b'a kɛ jɔn bɛ se k'a bali mais n'o y'a sɔrɔ fanga ye pouvoir di Haut Conseil ma ka Haut Conseil ko karisa tɛ wajulu kɛ Mali kɔnɔ bilen kalo kelen kalo fila a papier bɔra fa de b'a la a b'a sigi jɔn bɛ sɔn ka taa sigi écran ɲɛnama faamaw kan ka t'i jɔ policiw bɛ si automatiquement i bɛ minɛ i t'a kɛ o donc fɛn dɔw bɛ yen fanga de jɔyɔrɔ don min bɛ se ka fanga don Haut Conseil ka baara la pour que ko ninnu ka taa ɲɔgɔn ye on espère aussi que ko fana bɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ in na est ce que aw fana man ka o mission di aw yɛrɛ ma bi parce que aw minnu ye alliance ye denmisɛnnin fanba bɛ aw lamɛn caman bɛ yen u bɛ misali ta aw ka misiri kɔnɔnaw ni fana aw ka wajulu kɛcogo n'aw ka fɛn kɛcogo la est ce que aw man ka o don alliance fana ka baaraw la pour que au moins aw yɛrɛ dama bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ parce que n'i y'a jateminɛ kɔrɔbalen ninnu olu ta man ca kosɛbɛ o olu ta ye occasion mais minnu b'a kɛ don o don a bɛɛ ye denmisɛnnin exactement Kasim k'i ka kuma sɔn ji la o baaraw bɛ an bolo an bɛ ɲɔgɔn interpeller an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ɲɔgɔn sensibiliser ni maa min ye sira bila an b'a fɔ karisa dabila kana nin kɛ karisa kana nin kɛ mais anw ta ye jumɛn ye sensibilisation tɛ n'i ye mɔgɔ wele alliance kɔnɔ a bɛ alliance a bɛ ka manamanako kɛ i y'a interpeller k'a sigi i bɛ se ka mun kɛ sensibilisation tɛ donc n bɛ fɛ ka min fɔ i ye min fɔ o y'a dɔ ye o ka kan wa o b'an ka baaraw fana la mais min b'a to adamaden bɛ siran hali ni diinɛmɔgɔ don min b'a to a bɛ se ka siran o de n'a ɲɛ b'a la fanga bɛ maaw la maa minnu ye diinɛ ko makaran jamana kɔnɔ n'u ko karisa i jɔ a b'a jɔ karisa kana tɛmɛ a bɛ tɛmɛ mais tant que o ɲɛsiranya tɛ yen i b'a sɔrɔ an ta bɛ kɛ sensibilisation de ye. Mayiga mun nana ni nin bɛɛ ye de ni mun t'an fɛ yan kɔrɔlenw. Sisan o de bɛ k'an yɛrɛ jɔrɔ Kasim. nin si kun tɛ yan. nin si de tun t'an fɛ min bɛ k'an jɔrɔ kosɛbɛ o de ye k'a fɔ bi bi in na mɔgɔ ka wuli ka kariya ka ɲɛsin silamɛya ma k'a lagosi Kasim a bɛ k'an jɔrɔ dɛ. sinon ala anw yɛrɛ an bɛ don baara in na tuma min kuma bɛ kuma na i bɛ miiri siɲɛ 100 n'i y'a fɔ a bɛna wolo mun na mais bi an yɛrɛ dɔgɔninw b'u dafa kuma dɔ la an yɛrɛ b'an sigi k'u la peut-être que. o de kama Kasim ko in tɛ taa aw yɛrɛ kɔ koyi parce que aw yɛrɛ mun ye kɔrɔw ye aw kan ka dɔgɔninw ninnu sensibiliser parce que sisan média. an bɛ kuma u fɛ parce que i b'a dɔn ko problème ye min ye. maa min nalen don ni bɛɛ b'a fɔ ma ko tiɲɛ na i bɛ ka taa a ka ɲi
hali ne kumana a b'a fɔ ko bɔn k'e ka wagati de tɛmɛna i binna mɔgɔ t'i lamɛn tuguni i tɛ fɛ ale ka sanga sɔrɔ i y'a ye mais min ka ɲi a ma a t'o dɔn fo ni a taara procureur ɲɛkɔrɔ don min k'a ye kɔrɔ wele ka na bon kɔrɔ bɛ n'a kɛ mais kɔrɔ tɛ se ka bɛɛ bɔ procureur bolo tuguni parce que o ye sariya de ye mais ni tun ye kɔrɔ lamɛn komi a y'a f'i ɲɛna karisa anw ma nin daminɛ kuma hali a tun tɛ jigin ne tun bɛ taa imamuw ɲini interview la wallahi Mayiga kuma dɔw la i bɛ to misiri kɔnɔ fo ka taa juma jigin k'a ban i ka journal heure yɛrɛ bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ i mago bɛ min na alimamu m'a décider k'a fɔ ko karisa de ka kuma fɔ n'i ye kun ye alimamu ye ka kuma sunkalo interview tun bɛ sɔrɔ sunkalo ni mawuludu ninnu bɛ yen ou bien ni fɛnw bɛ yen hiji tagaw ni fɛn olu kɔni na mais ka na ka wuli k'a fɔ ko parce que u bɛ siran mun ye u b'a fɔ de ko radio privé olu ka kumaw a bɛ taa yɔrɔ caana quoi bon i ye min fana fɔ kalanko in fana b'a la parce que e bɛ se ka fɛn dɔ fɔ i ka faamu na yan mais mɔgɔ minnu sigilen don k'a lamɛn fɔlɔ kɔrɔbalen b'o de fɔ ne hakili b'a la don dɔ la selikɛnɛ jiginnen ala ma hinɛna Ela Yusuf Jaabi la Badalabugu Jaabi a ko ne kana sɔrɔ a ka so a ko a ka d'a ye ka kuma ko mais ko diinɛ ma nɔgɔn dɛ o yɔrɔ Jaabi kɔni Allahu akbar la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah donc yɔrɔ kɔni mɔgɔ t'a fɔ ko Allahu akbar mais a b'a fɔ bon n bɛ n ka kutuba kɔnɔna kɔni f'i ye Allahu akbar a ko kutuba parce que a b'a fɔ k'a y'o labɛn a y'o dilan o fɔcogo n'o fɛnw ka ɲi mais diinɛ a ko k'a ko ka ca Allahu akbar o kɛra 97 96 yan fɔ anw da dɔnkumani baara la parce que a kun ka d'an ye u ka kuma quoi Allahu akbar Imam Diko même chose Allahu akbar o y'a sɔrɔ ale ye secrétaire général au conseil islamique la a bɛ radio islamique la Allahu akbar i bɛ munumunu yanni imam tun ka kuma dɛ Allahu akbar Allahu akbar mais dɔɔni dɔɔni mais u nana faamuya u tora ka to ka kuma dɔɔni dɔɔni pour que mɔgɔ ka se ka mɔgɔw la faamuya nka sisan o dɔgɔnin ninnu marque ma nɔgɔ dɛ bon olu yɛrɛ bɛ kuranɛ ayaw sigi olu yɛrɛ b'u da don o de ye problème ye u b'a fɔ ala yɛrɛ ma nin fɔ silamɛya yɛrɛ ma nin fɔ ala yɛrɛ ko ta o de ye a dɔgɔnin ninnu marque ma nɔgɔ dɛ non o de ye problème i ye min fɔ kalan bɛ yen mais mɔgɔ fana i bɛ fɛn min maîtriser i k'i da don a la ayiwa n'i yɛrɛ t'a dɔn i daminɛ o de cɛ ka ɲi hali a ka di mɔgɔ ye kuma dɔ la u dontɔ k'a fɔ ko awuzu bilahi mina shaitani rajim hali a fɔcogo don dɔ la walayi El Hadji Umaru Sumare ayiwa n ka bonya b'a yɔrɔ parce que juma caman bɛ sera a fɛ yen ne ye Mamadu Awa Gasama n y'o de ta tuma min na coup d'état kɛra ATT la a ye haya dɔ ni fɛn dɔ fɔ Imamu Sumare ye ne wele a ko ko cɛ in ye min fɔ ko kuranɛ tɛ dɛ n ko Imamu ko k'a kɔni bɛ se k'a fɔ k'a ye fɛn dɔ fɔ ko mais ko k'ala tɔgɔ kɔni tɛ donc ko n k'a fɔ u ɲɛna n ka baara bonya kama ani mɔgɔw bɛ lamɛn ni bonya min kama u ka na ani su ani ɲankuma u ka émission kɛ mais kuranɛ fɛn filili a kɔlɔlɔ mɔgɔ t'a dan dɔn e bɛ se ka fɔ k'e sigilen don sisan ko nin nana ka na nin kɛ e yɛrɛ b'i ta sɔrɔ donc o de bɛ a bɛ komi Baba Sila fana ale tun bɛ to k'an lamɛn an bɛ mɔgɔ ta a bɛ yɛlɛ a bɛ wele a b'a fɔ ko k'e ka cɛ ye k'a ka kalan kɛ mini donc baara de b'an bolo a b'aw bolo cogo min a b'anw fana bolo ten mais bi i yɛrɛ ye min fɔ ka kɛɲɛ ni waleya ninnu ye aw yɛrɛ bɛ ka mun de kɔnɔ fanga la sisan fanga ka mun de kɛ alhamdulillah je pense que an bɛ ka min kɔnɔ fanga au conseil islamique y'a fɔ o de ye fanga ka fɛɛrɛ kɛ joona joona d'abord ko in ka condamner fɛn fɔlɔ min fanga tun bɛ se ka fɛn fɔlɔ min kɛ kasi condamnation de principe o mɔgɔ 24 heures fanga tun bɛ se k'o kɛ o mɔgɔ tɛ foyi ye k'a fɔ dɔrɔn pour la stabilité u b'a ɲini mɔgɔ si fɛ i kana bɔ ka diinɛ lagosi on condamne mɔgɔ diinɛ mɔgɔ bɛ fɛn bɔ ka a bɛ condamnation de principe kɛ ça c'est le minimum o bɛ mɔgɔ hakili sigi n'i tilala condamnation de principe la sisan min kan ka tɛmɛ sariya sira fɛ min kan ka tɛmɛ fo i b'o boloda maintenant condamnation de principe o bɛ jamanadenw lafiya donc an bɛ mɔgɔ bɛ voilà sisan n'u ye condamnation de principe yɛrɛ kɛ sisan n b'a dɔn a bɛ mɔgɔw lafiya hali n'a sɔrɔ dɔw bɛna fɔ c'est retard mais mieux vaut que tard que jamais ni condamnation de principe kɛra mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen a ka ca ala fɛ u b'u miiri u b'a fɔ fanga yɛrɛ bɛ ka nin ko in jate minɛ dɛ donc k'a fɔ ko nin ye silamɛya jugu ye silamɛw jugu fanga tɛ ka to o ligne kan dɛ nin ko ninnu man di fanga ye fanga tɛ fɛ silamɛya ka lagosi a ka buruja jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ makun kɔrɔ dɔn dɛ voilà bon makun daden bɛɛ b'i ta fɔ
mɔgɔ min t'i fɛ a b'a fɔ k'i makunnen don parce que i tɛ silamɛya fɛ mɔgɔ min bɛ yen n'a b'i fɛ a b'a fɔ a bɛ ka mago peut-être kibaruya dɔ de b'a bolo a bɛ labɛn dɔ labɛn a bɛ ka fɛnba dɔ de kɛ donc mais n'u fanga bɛ se ka kuma joona o ko in o b'a to ko in bɛ dan sira la parce que adamadenw filɛ nin ye ni maa diminen don u bɛ kuma bɛɛ fɔ. mais est ce que bi nin kɔfɛ ala ka an n'a cɛ janya ala ka kɔfɛ sisan ni ye au conseil ka déclaration yɛrɛ lamɛn aw bɛna wulikajɔ de kɛ wa aw bɛna sensibilisation kɛ wa aw bɛna imamuw wele de wa mun de b'aw bolo. Kasim baarabaw de b'an bolo parce que an y'a faamu k'a fɔ nin ko in kɛlɛli tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ tile saba ko tɛ o conseil y'a faamu an yɛrɛ min sifinnakaw ye an y'a faamu donc an ye baarabaw dɔw de boloda baara minnu bɛ yen ni ala sɔnna an bɛna bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen mutabaga ka tugu a kɔ ka ko ninnu suivi kɛ walasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw kana kɛ jamana kɔnɔ. aw yɛrɛ fana aw ka so labɛn. voilà an bɛ so fana labɛn an tɛ malo la o Kasim o ye tiɲɛ de ye o ye tiɲɛ n'i bɛ tiɲɛ ɲini ka tiɲɛ fɔ maa wɛrɛ ye i bɛ tiɲɛ f'u yɛrɛ ye o ye diyagoya de ye an yɛrɛ k'an ka so labɛn mais o kɔfɛ an ka ninnu maa minnu bɛ yen n'u filɛ nin ye ka jamana basigibaliya k'o menacer an b'u kunbɛn cogo min na o fɛɛrɛw b'an bolo Kasim ka sababuya kɛ o de kama n nana ni nin gafe in ye Kasim n y'a dɔn ye nin gafe dɔ don pour que n bɛ intellectuel musulmanw maa minnu ye tubabukalan kɛ parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ninnu u commencera ka maa caman hakili suɲɛ maa minnu ye tubabukalan kɛ u ma diinɛ kalan u commencera k'olu hakili suɲɛ ni fɛn jumɛn ye k'a fɔ an ka segin an bɛnbaw ma an segin silamɛya ye arabuw ni fɛn ye u bɛ commencer ka verset dɔw ta kuranɛ fɛn dɔw ta k'a fɔ kuranɛ tiɲɛ t'a kɔnɔ adamaden de y'a sɛbɛn alors que an bɛ waati min na ko bi ni ye maa dɔ de ka gafe ye maa min silamɛ tɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Maurice Bucaille a livre bɛ yen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ livre sɔrɔ i b'a ɲini la Bible le Coran et la science c'est-à-dire les écritures saintes examinées à la lumière de la science nin gafe in kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi kitabu si tɛ dugumakolo sanfɛ kitabu min Kasim kitabu min adamadenw yɛrɛ ka science y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ k'a fɔ ko kitabu in solution foyi tɛ a la i tɛ se ka défaut sɔrɔ a la adamadenw ka science la ka bɔ kitabu in kɔnɔ ten solution foyi t'a la kitabu i bɛ sociologie sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ géologie sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ médecine sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ détail dɔw di adamaden ka nali la diɲɛ kɔnɔ den bɛ kɛ cɛ ye cogo di a bɛ kɛ muso ye cogo di kitabu in bɛ détail dɔ di système solaire kan système univers kan tile su bɛ ko cogo di dugu bɛ kɛ cogo di plantes bɛ kɛ sanji bɛ jigin cogo di kuranɛ bɛ kibaruya dɔw di kibaruya minnu jiginna san 1000 ni kɔ Kasim ni bi bi in na ni science n'a b'a bɛɛ lajɛlen sabati donc o tɛ se ka kɛ adamaden ka sɛbɛnni ye o tɛ se ka kɛ arabu ka sɛbɛnni ye o y'a sɔrɔ arabu bɛ ɲɔgɔn fa de la ka den su don k'i den musoman su don i den musoman ɲɛnama k'a su don u tɛ se ka nin faamu arabu o y'a sɔrɔ u tun bɛ dernière de la maa si tun tɛ yen k'a fɔ k'u bɛ o y'a sɔrɔ kuranɛ ye arabu de ta ye verset dɔw bɛ kuranɛ kɔnɔ arabu t'o kɔrɔ dɔn ala ye verset dɔw bila kuranɛ kɔnɔ arabu n'u ka arabuya u t'a kɔrɔ dɔn o dɔ ye jumɛn ye alif lam mim yasin dɔ fana ko e ka nin kalankan ye bebe de nin kan ye ayi olu filɛ nin an bɛ n'olu le dresser o sirabilalaw tɛ yan an bɛ n'o dilan e m'a fɔ n ka sokɔnɔ dilan a tɛ taa o kɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ wuli k'an ka silamɛya in lagosi anw yɛrɛ cɛla diyagoya an b'olu kunbɛn wa n ba da la k'a fɔ don kelen bilala o kunbɛbaliya la mais pour solution ye min ye pour que i ka kunbɛli ka nafa sɔrɔ fo fanga de ka k'i la wa an b'o nata ni ala sɔnna wa an b'a bisigiya fana inshallah ka bɛn ni silamɛ ɲuman minnu bɛ an ka jamana ninnu kunna an ka faamaw kunna ka se k'u ɲɛsin nin ma Asimi Goita jeune de do a ko n'ale échouera ko jeunesse échouera bon an fana b'a fɔ Asim an fana jeune silamɛw an ye silamɛw de ye wa an b'a dɔn Asimi ye silamɛw de ye an tɛ fɛ silamɛya ka échouer ka Asimi to fanga na o man d'an ye an tɛ fɛ maliyɛnw ka commencer ka mentalité ta k'a fɔ Asimi bɛ tan Asimi a silamɛtɔ a bɛ nin kɛ o kuma ninnu a kana se o ma. mais est ce que aw bɛna na sensibilisation kɛ ka taa dugu kɔnɔnaw la ani misiri kɔnɔnaw la yani aw ka bɔ kɛnɛma ka waleyaliw kɛ. awɔ o baaraw bolodalen don alhamdulillah o baaraw bɛɛ lajɛlen bolodalen don min ye sensibilisation o daminɛna ka ban o de sababuya kama an nana plateau kan donc maa caman kan ka taa yɔrɔ caman na pour que ka sensibilisation kɛ ka maaw sensibiliser pour que ko in o ka se k'a kunbɛn nin kafiri kurani minnu kun bɔra u bɔra ni dalila mun ye ka dalila ninnu kɔkari k'a yira k'a fɔ nkalonw de don k'a yira k'a fɔ faamuya yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ nin hakilina minnu b'u la tiɲɛ tɛ nkalonw de don donc o baaraw alhamdulillah olu bolo dalen don an bolo olu bɛ kɛ misiri kɔnɔnaw ma o bɛ kɛ ekɔlisow kɔnɔ o bɛ kɛ zawiyaw la o bɛ kɛ yɔrɔ caman walasa
silamɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka arme dɔ sɔrɔ ka dalula dɔ sɔrɔ min b'a to ninnu tɛ ka tugu ka piège o kana bi u ka piège kɔnɔna na donc alhamdulillah baara caman bololalen don hukumu kɔnɔna na ni ala sɔnna olu baaraw bɛ senna wa an b'a nata k'a fɔ ni ala sɔnna o ko ninnu bɛna ɲɛ sɔrɔ inshallah ta'ala an bɛ ala de deli hali sisan jamana in ala k'a basigi ala k'a basigi. Ayiwa ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo sabula an ka waati an nɔgɔyara alhamdulillah donc Kasim kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo o ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin i yɛrɛ ma ani ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ka kuma ɲɛsin fɔlɔ an ka sifinakaw ye minnu anw yɛrɛ dɔw ye minnu anw yɛrɛ sababu ye an ka kɛ mɔgɔw ye minnu b'an jija an bɛ ɲɔgɔn minɛ an bɛ silamɛya in ka lapasa o kɔfɛ ka kuma ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma k'o jija u ka ko kɛ nin ko in na ko in hali sisan min b'a to silamɛw dusukun bɛ lafiya min b'a to ko in fitinɛ bɛ dan sira la a tɛ taa yɔrɔ jan o kɔfɛ ka kuma ta tuguni ka ɲɛsin an ka médiatigiw ma an ka jeune médiaw ma minnu bɛ yen ni mɔgɔ kuraw don n'u donna média la n'u ka objectif yɛrɛ ye ka vie sɔrɔ ka lumière caman sɔrɔ ka fɛngɛ caman sɔrɔ ka yeli caman sɔrɔ donc an bɛ an ɲini olu fɛ olu mun b'o ta sira kan u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye silamɛ kɔni ni média b'i bolo i kan k'i jija de silamɛya de lapasali la i ka média kan i kana miiri k'a fɔ e ye silamɛ ye e bɛ kafiriya promotion kɛ i kana sɔn o ma n'i y'o kɛ i bɛ jurumu de sɔrɔ ala yɔrɔ a b'i ka diinɛ yɛrɛ de makaran a b'i ka diinɛ de don danger la donc i ye silamɛ de i kan ka silamɛya lapasa wa i y'a fɔ cogo min na Kasim o médiatigiw kana sɔn k'u da don fɛn na fɛn min bɛ yen n'u t'a dɔn u kana sɔn fana ka mɔgɔw bisimila plateau kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ farati ye jamana yɛrɛ ma n'a bɛ se ka kɛ farati ye maa wɛrɛw ka dusukun dali Kasim ma vue kama ani buzz kama u kana sɔn o kama parce que vue ni buzz bɛɛ a tɛ kɛ hɛrɛ ye dɛ a bɛɛ tɛ hɛrɛ ye dɛ kɔlɔlɔ caman b'a la dɛ parce que i ka notoriété i ka crédibilité caman bɛ a bɛ jouer o kan donc an bɛ weleli bila o médiatique ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka weleli bila hali sisan an ka shabab jeunes ma k'u yɛrɛ minɛ mɔgɔ kana taa ko kɛ ko min bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ dantɛmɛ wale ye dankari wale ye an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔfɛ n'o ye conseil islamique ye ko in u bɛ k'a mutaba an ka walasa ko in ka se ka ɲɛ inshallah ka ala deli ya rabbi ala ka ko in ala ka sabati ala ka ni fitna ɲɔgɔn ala ka an ka jamana kisi a ma ala k'an ka jamana in basigi ala k'o sabati ala k'an kisi ni fitna ɲɔgɔnna ma inshallah Mayiga an b'i fo inshallah an lamɛnbaga ni an filɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn su in na ta an bɛ o bila yan sabula kuran fala y'a fɔ jumasu kɔni an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka sini jira an na n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 12 midi an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Gajaba Sise an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye farikolo ɲɛnajɛ ale kibaruya min bɛ yen bi n'o ye taasiko ye ka kɛ ni fédération ye docteur Mamani Mayiga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye denmisɛnninw ka alliance ɲɛmɔgɔ ye fana an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula u sɔnna ka i bila ka na n b'a dɔn fana n'ala sɔnna ma an na baabu wɛrɛw sigi pour que aw ka baaraw kɔnɔna ani sensibilisation mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min waati o waati fana n'aw fana mɔgɔ b'an na a b'a fɔ dayɛlɛlen don pour que mɔgɔ ka se k'aw faamuya Falaye Keyita k'i fo min ye Keba Jalo ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma